An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ, aw fɛn fɛn bɛ k'an suit nin wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na, aw sɔgɔlen don nin wagati in na Bamako News TV la YouTube sanfɛ ka kunnafoni ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma ladiriya la. An balimaw, an bɛ foli di aw ma, foli belebeleba dan tɛ foli min na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan, jamukan min n'an k'a ma ko Don Kibaru. Don Kibaru ye jamukan ye min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma, du lundi au vendredi. Nɛgɛ kanɲɛ 7 n'o ye 7h ye n'o dana ni gosi la, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka diɲɛ kunnafoniw di aw ma, Mali, farafinna ani diɲɛ tɔ bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniw di aw ma ladiriya kɔnɔna na. Balimaw, Don Kibaru jamukan bɛ ka lase aw ma mɔgɔ min fɛ, Seku Tarawele de don, la grande voix, le chinois. Aw bisimila an ka kɛnɛ kan, kunnafoni camanba de bɛ an bolo. An bɛna bɔ ka min da aw tulo kan. Balimaw, o kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? Ka kɛɲɛ ni an ka premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga. Ale kɛlen premier ministre ye, a ye ɲumanya wale belebele dɔ kɛ. O ye jumɛn ye k'a fɔ fond de souveraineté, nafolo kasabi min na ni premier ministre n'a bɛ di a ma. Wari ko ale bɛna jɛn fo fanba kɔ. N'i y'a tila yɔrɔ 3 ye, tila yɔrɔ 2 a bɛ jɛn o kɔ, 2 tiers a bɛ jɛn o kɔ. Donc olu bɛ kɛ ka baaraba wɛrɛw kɛ, forages ka mɔgɔw kɛnɛya, ka ambulance san, ka corbillard san ka di misiriw ma, ani fɛn caman wɛrɛw ko bɛ don da fɛ. Abdoulaye Maïga ka o kuma kɔ, an ka premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye, ale y'i hakilila di a ko kan, sabula ale kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko kɛcogo k'a man ɲɛ. Donc Musa Mara k'o kumakan an bɛn'o tɛmɛ ani hakilila ye min ye k'o fɔ ka fara a kan balimaw. Balimaw, n'o bɔra ye dun, Tchad ale ni Senegali jamana nin waati na olu y'u kɔ don Faransi jamana ma. U y'a jira k'a fɔ Faransi kɛlɛcɛ minnu bɛ u ka yɔrɔw la u k'u ka minɛnw cɛ k'u ka jamanaw bila. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Tchad olu ye kalo 3 de di Faransi finitigilakaw ma u ka se ka yɔrɔ bila. Ka d'a kan olu yɛrɛ k'u bɛn'u ka lakana sabati u yɛrɛ ye. O kɛlen sa, Faransi jamana kɔni bɛ fuga dasi ni yoyayo la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ ka négociation kɛ cogo min na u ka finitigilakaw bɛ se ka to ni jamana kofɔlen ninnu na. Balimaw, an b'an da don o fana na k'o fɔ aw ye. N'o bɔra ye dun balimaw, kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? An ka ministre de la défense ni o ye Sadio Kamara ye. Sadio Kamara ale ye taama kɛ ka se Sevarekaw fɛ yen. A selen ye Sevare maaba caman bɛ yen olu kumana. Ni ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ka ɲɛsin a ma. An bɛn'o fana latɛmɛ aw ye ani kunnafoniba caman wɛrɛ n balimaw. Ayiwa, nin de ye an sigikan ye bi. An bɛ foli belebeleba di aw ma, aw ka to lamɛnni na. An bɛna kunnafoni caman di aw ma ka bɛn ni bi araba ye min bɛnna décembre kalo tile 4 ma san 2024. N balimaw, aw bisimila. N badenw, an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ joona. An ka premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye. N balimaw, ale ye ɲumanya belebele de kɛ, ɲumanya wale belebele. O ɲumanya wale bɛ tali kɛ jumɛn na? O de ye fɛn min ye a ka fond de souveraineté. O min bɛ d'a ma, a ko a bɛna jɛn u kɔ. N'i y'a tila sigiyɔrɔma 3 ye, 2 ale bɛ jɛn o kɔ. K'o di fɛn min ye ɲumanya wale sira caman bɛ yen u ka kɛ ni o ye i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na. Fɛn min ye forages ka taa se ambulances ma ani ka banabagatɔw dɛmɛ ani ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma. A nafolo kasabi a bɛna don olu de da fɛ i n'a fɔ Asimi Goïta ale bɛ k'a kɛ cogo min na. Nka n balimaw, o ko in kɛlen, i ka dɔn k'a fɔ Musa Mara ni ale ye politiki mɔgɔ belebele an ka jamana kɔnɔ. N badenw, ale kɔni hakilila di ko in kan. A kɛmɛ k'a jira fɔlɔ k'a fɔ o bɔlen min n'a kɛra Abdoulaye Maïga fɛ k'a fɔ 2 tiers de sa souveraineté premier ministre ni min ka kan
ni y'o tila sigiyɔrɔma 3 ye 2 k'ale bɛ diɲɛ kɔ k'o don mɔɔw yɛrɛ ka ɲuman walew da fɛ a ko wale min kɛla wale ɲɛna nka ale yɛrɛ fɛ a ko kɛcogo man ɲɛ sabula a ka kuma kɔnɔ a b'a yira de k'a fɔ misali kan ka ta ale yɛrɛ kan o dɔ ye jumɛn ye n'i ko k'i jɛna fɛn min kɔ o man ka bila e yɛrɛ ka bolo ka bilen o y'ale de ka yeta ye ale yɛrɛ fɛ wari ale yɛrɛ bolo man ka don a kɔrɔ a kan ka jigin jamana kɛsi kunna ani kuma caman wɛrɛw Musa Mara b'o fɔ n balimaw an bɛ Musa Mara yɛrɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ a ye kuma min fɔ ka kɛɲɛ ni premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga a ka nin wale in ye faamuyali caman bɛ yen an bɛna o sɔrɔ a la ayiwa Musa Mara an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ a k'aw tulo kɛrɛbɔ sigi Musa Mara min tɔgɔ tun bɛ fan bɛɛ fɛ waati laban in na o Musa Mara de ko don donc an bɛ jɛ an b'a lamɛn ka yira k'a fɔ ko wagati dɔ ye jamana bɛ lahara mun na a ka kan marabagaw ka dɔ b'u ka saraw la marabagaw ka caman bɔ a la maintenant a y'o wale min kɛ an bɛ se k'a fɔ mara yɛrɛ hakilinata ye jumɛn mara ye o ye parce que a wagati mara tun kelen k'o fɔ maa caman tun ye kuma caman fɔ ka ɲɛsin mara ma maa caman ko wala mara bɛ ka nin bɛɛ fɔ est ce que populisme y'a bɛ tɔgɔ est ce que c'est parce que voilà mara bɛ tɔgɔ ɲini la maintenant ni wale min kɛra ni e y'a ye a y'i kelen k'a ye a y'i kɛ cogo di c'est à dire marabolo ɲɛma kura quoi kura en général dingɛ bɛ yen sisan c'est à dire a ye dɔ bɔ a ka fond de souveraineté de la deux tiers awɔ d'accord n b'a fɔ cogoya di fɛnw bɔlen don ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ ni ne tun y'ale ye k'a fɔ ko n ka fond de souveraineté n b'a tila 3 ye tila 2 n b'o don œuvre sociale la ne tun t'o kɛ o ne tun b'a fɔ de ko n ka fond de souveraineté n b'a tila 3 ye tila 2 n b'o reverser trésor la awɔ ne y'o de kɛ o n b'o reverser trésor la o de y'a ye n jɛra dɔ kɔ sinon n b'a don baara la baara min ne tɔgɔ bɛ sɛbɛn a kan ou bien a bɛ fɔ ko ne de y'a kɛ en réalité o tɛ irrénoncé ye dɛ mais o y'a kɛcogo wɛrɛ de ye c'est à dire que yani i k'a fɔ ko n b'a don baaraw dɔ la o baara ninnu waliyatɔ i tɔgɔ ni fɛnw bɛ sɛbɛn i ka taa verser directement ça veut dire k'i sagoya b'a la halisa o tɛ yan n b'a kɛ ka ji di maaw ma o ka ɲi mais ministres sigilen don minnu kan ka ji di maaw ma ministre de l'hydraulique bɛ yen énergie et de l'eau donc n b'a verser trésor la trésor k'a fara ministère ka budget kan ministère k'a kɛ k'a sɔrɔ maa tɔgɔ sɛbɛnnen t'a kan o de y'a baara ye gouvernement ka baara don voilà a bɛ fɔ ko gouvernement ka baara don mara est ce que nin fana bɛɛ ma kusa ni a ma fɛn kɛ wa parce que ministre premier ministre tɛmɛna minnu ma hakili la o de fɔ o a ka wusa n'a ye fɛn kɛ mais a dabɔra min kama ni an ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc jamana ɲɛmaa yɛrɛ ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u cɛsiri u ka muɲu o de kama ne ko jamana ɲɛmaaw ka dɔ bɔ u ka sɔrɔ la o de kama fana ne ko wari min bɛ di ne ma n t'a minɛ ka a di fantanw ma dɛ n b'a segin trésor de la sinon ne tun bɛ se k'o kɛ o ne bɛ maaw reçoit don o don maaw bɛ n'u ka kungow f'a ɲɛna n bɛ se ka dɔw ɲɛnabɔ n tɛ se ka dɔw ɲɛnabɔ wari in ɲɛti bɛ ne ye o mais n'i y'a ye n b'a fɔ ko n bɛ wari in ta k'a kɛ ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ c'est que n y'a kɛ ka jamana de kumabɔ ka dɔ bɔ jamana de ka degun na ka dɔ fara trésor ka moyen kan donc ni ne tun y'a ye n tun b'a kɛ tan de mais a bɛ kɛ min kama o bɛna se ka kɛ sababu ye maa dɔw ka ji sɔrɔ o bɛna se ka kɛ sababu ye maa dɔw ka sira sɔrɔ maa dɔw ka fura sɔrɔ alhamdulillah o bɛɛ ka ɲi mais ni ne kɔni tun don n tun bɛ diya ko de ka segin trésor la mais mun ye fond de souveraineté ko ye parce que a kɛlen ka nin fɔ d'ailleurs an ye nin ye mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min na o ye président de la transition yɛrɛ n'o ye général Assimi Goïta ye ale ka investiture la ale fana kumana nin cogoya de la k'a fɔ ko a ka fond de souveraineté a b'a tan maintenant wagati min na ministre kumana nin kan mɔgɔ caman ye fɛn caman fɔ mɔgɔ caman ko est ce que wagati dɔ yɛrɛ ma se u ka décret dɔ yɛrɛ ta mun ye fond de souveraineté ko ye ka se k'a bɔ yen pewu wa c'est que bi kɔni an ka tiɲɛ fɔ parce que donw tɛ kelen ye parce que n'o ma kɛ n'olu bɔra yen peut-être premier ministre wana ni nin gouvernement in tɛ yen ou bien ni premier ministre wɛrɛ nana a bɛ se ka o b'a fɔ k'a t'a renoncer et puis c'est son droit foyi tɛ se ka mais ko ni décret taara est ce que o fana ma fisa foyi t'a la c'est à dire min don tuma dɔ sera jamana kɔnɔ an kan ka kuma
fond de souveraineté la halaka au moins ka débat organisé ya ba voilà ya kan ka doni fo fo voilà am délégué débat organisé donc au moins anga kuma kan pour que mo ka don ere folo fond de souveraineté a d'abord mun kama on fait sisan anga jamana kono premier ministre be dota tuma on ne tu es premier ministre tu es 25 millions de par mois fond de souveraineté binta do mindo parce que kuma chama be fola abzaka ke o kelene do abzaka ke do wora do président ere o fo o 150 millions par mois je crois que payo mais na go 100 millions ka bo ke ga maw de mais o 50 millions o e fe ore assemblée fene dobe mais mimbe ndodo bon maintenant on nana tuma chokoya mais saria o de be o saria o de talendo ka nyefo fond de souveraineté mi akanga tasira mi fe ani amanga tasira mi fe o saria o be o tara min kama o explication o fene be jamana chaman be abe jamana dore be min be di o nyema o ma ka chani on ta chien tan chien mo o be jamana chaman fene be o lui a supprimer le plus important c'est que débat kaka mais en sera yorom na bi antese ka ka comme ni ko inte to ne quoi il faut forcément que débat kaka et ya faut tu amna na be supprimer ana supprimer la halala bebe mi fam voilà parce que mo chama ya fo et a wati to sera surtout a wati surtout ay akiba la kabri be ka be fangala mouvement mu la mo ko me gagner ni ka fo ko eta ka terrain de vie voilà donc on a chama voilà maintenant donc est-ce que c'est pas le moment c'est le moment mais mi kasiga do ta ka bi ni kunun te kelenya gelea mi me mali kono bi anga tiere fo nyoy ne musa marani me sambiduru na de kono ma sambiduru soro fla me sambiduru na kono ne mali ga gelea mali kono ta na china tia kono mais je ko la haladi raison chamambala mais o kono réalité donc ni gelea be jamana ko jamana nyema o de be ke misalier allez nene nga indemnité mbedi ancien premier ministre ni a renoncé ma o yene nga ko même mon ma renoncé kuno il m'a renoncé mais gelea mi be bi o ka joni bana shi ni kuno tai e jamana nyema o yere fene mbafo il faut que on de considération la dia quoi donc en sera tout mana bi fin be jamana nyema yoro la il faut que en be ko de réaliser parce que bibi na ni mali budget anga budget iba aklale lo sabali classe aba kelen o donner lo armée ani sécurité classe aba flana o dogolen lo fonctionnaire ko sara classe aba doy o e ambe juru le sara ni o juru donc anga budget d'autre dron fonctionnaire ko sara armée ani juru sara ate ne bora asila kana o baraya ma metric kemeke gudronga ni ma do dingalo kadam ne asi foya bebodo école jo kumate université kumate santé ko kerebete ainsi de suite o de mali réalité bi financièrement jamana mali ga kengele akono ka teme kase bima mais sira do kulgoro gudron e utaka sira do do sira do be financement e bayri ay fe la mere posinia ya am ka pesi na faka olu chama jurude il faut que o de ka don donc jamana be financièrement geleya min kono ani abe économie geleya min kono fo jamana nyema o ka famunde bini kunu tekele donc comme bini kunu tekele on de be bi anga son ka an kodo dibara chama na ko anga avantage chama de anga son an kodo la surtout kren ni ala fene ambi chama che fanga de lawo mami chama che fanga la sécurité ko député ou bien CNT membre o tise ka ke ko mami élu la fene fo ma ka baraka ni ode mami ya ministre ye mela exemple que l'enda ma drone ya do ko Bangladesh be Pakistan ko fe olu be transition na ko Mali be transition na tuba wa transition damna na utu temene olu ka transition nyema olu ba son ale ku toke komi korole on to tu mi c'est-à-dire transition premier ministre ale ko kale ta toke premier ministre de ba wale transition premier ministre de ale ba toke de conseiller en chef al to we to yelema wari mi duma we ya wari klafo chien woro
o kelen de bɛ d'o ma kɔrɔlen ta n'i y'o bila siɲɛ 6 o de bɛ di kura ma premier ministre bɛ ten ministre bɛ ten parce que u bɛ tuma min na o y'a dɔn gɛlɛya tuma don camancɛ fanga tuma don donc olu yɛrɛ fana k'a dɔn nin kan ka kɛ gɛlɛya ye olu ma pour que olu ka baara kɛ teliya la ka kow lakilen ka sɔrɔ ka kow sigi arayi kan ne hakili la transition kan ka baara kɛ n'o hakili la sɔn ni transition ɲɛmaaw y'a kɛ komi on est mɔgɔw minnu élilen don u bɛ mandat normal la tɔw bɛ sara min ta an b'o sara ta tɔw tɔgɔ ye min an tɔgɔ y'o ye avantage min bɛ di tɔw ma avantage kelen bɛ d'a ma a bɛ na ni fiɲɛ ye dɔɔni surtout contexte kɔnɔ contexte. D'accord, merci monsieur Mara, merci. N balimaw a janyana dɔɔni nka an y'a dabɔ a kama ka d'a kan fɛn nafamaw de bɛ Musa Mara ka nin kuma in kɔnɔna na. Bon, Musa Mara bɔra ka kuma min fɔ an tɛ se k'a kɛ kuma jugu ye. Bon, point dɔw bɛ yen nous sommes d'accord avec lui. Mais il y a des points aussi que nous ne sommes pas d'accord avec lui. Ka d'a kan a ye kuma dɔw fɔ olu ye tiɲɛ de ye o y'anw yɛrɛ hakililaw ye. Mais kuma dɔw bɛ yen an tɛ se k'o faamuya kosɛbɛ. O dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? A yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko n'i y'a dan ale ma par exemple ale ye ko kɛ cogo min na général bɛ se k'a kɛ ten Abdoulaye Mayiga par exemple ka diɲɛ kɔ a wari ka taa faso kɛsi kunna quoi. Bon o bɛ se ka kɛ o tɛ problème ye mais n'o ma kɛ fana a y'a don da min fɛ o fana da jɛlen dɔ ye o da nɔgɔlen t'o ye o tɛ da nɔgɔlen ye dɛ parce que o kuma kɔnɔ e yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye ka jiko gɛlɛya bɔ dɔw kan a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw ka furakɛli nɔgɔya ka kuranko nɔgɔya dɔw ye ainsi de suite o n'a ɲɔgɔnnaw. Bon o bɛɛ bɛ taga mɔgɔw ka intérêt sira de kan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'o ye kojugu ye o ka ɲi kojugu donc o yɔrɔ in na moi je pense que a bɛ k'a kɛ cogo min na o kɔni o ka ɲi nka e fana y'i ta kɛ cogo min na peut-être o ye hakilila ye mais ale fana y'a ta in kɛ cogo min na o tɛ kojugu ye mais n ye min faamuya dɔɔni parce que je sais pourquoi Musa Mara bɛ to k'i insister nin kan k'a fɔ k'i jɛnna wari kɔ ka tila k'a fɔ a bɛ don da dɔ fɛ parce que Musa Mara yɛrɛ hakili la halisa nin wari in o bɛ taa don a bɛ d'olu de ma quoi parce que a ko ale ka souveraineté 2 tiers a bɛ diɲɛ o kɔ 3 tiers plutôt 2 tiers hein donc maintenant o 2 tiers min bɛ yen maintenant ale yɛrɛ fɛ halisa a b'a bolo quoi halisa ale ta de don parce que ale de b'a gérer bon ale b'a gérerli min kɛ a ko k'a bɛna nin kɛ n'a ye bon mun de b'a yira sisan k'a fɔ ale ko k'a jɛnna 2 tiers min kan k'o bɛɛ bɛna don o da fɛ yen mun de b'o yira mɔgɔw la sisan bon je pense que ali Musa Mara yɛrɛ peut-être nin yɔrɔ in sigana de bɛ sɔn ka k'ale yɛrɛ la parce que ale yɛrɛ fɛ n'i ko k'i jɛnna quoi a bila kɛsi kɔnɔ o kɔni namara t'o la foyi t'o la o la a ti den yɛrɛ ma yɛrɛ bon e ko e m'a bila kɛsi la e ko k'i bɛ diɲɛ o kɔ mais e tilala k'a fɔ k'o bɛ taa da wɛrɛw fɛ o da in dun bɛ tɛmɛ e yɛrɛ ka sira de fɛ parce que o 2 tiers in a bɛ di e de ma e de b'a fɔ nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan est-ce que o 2 tiers bɛɛ fana bɛ don œuvre sociale in da fɛ wa a bɛɛ bɛna don fourage ninnu da fɛ yan parce que a bɛɛ bɛ e de bolo yen ka ban e de ta don halisa o Musa Mara bi o sigana a bɛ komi o de bɛ Musa Mara la donc Musa Mara fɛ halisa a bɛɛ bɛ ka da ale de ma donc pour que ka nɔgɔ bɔ a la k'a fɔ a jɛnna ko a ta tɛ bilen ale yɛrɛ ka ye la a kan ka tɛmɛ État ka waganden fɛ donc n'o kɔni kɛra nɔgɔ t'o la o kɔni o ye Musa Mara o ye hakilila ye mais a fana bɛ k'a kɛ cogo min na ne fɛ o fana tɛ kojugu ye o kojugu tɛ parce que hali Asimi ta la an ɲɛ b'a la yɔrɔ caman camanba de bɛ yen a forage n'a fɛnw bɛ yɔrɔ min na ala anw yɛrɛ ka dugu an ka village bila a ye dɔ sɔrɔ o ye dɔ sɔrɔ ambulance la Asimi Goyita non Choguel ta ye Choguel ko kala Mayiga o ye dɔ sɔrɔ effort social la donc ani yɔrɔ caman caman je pense que fɛn in a sababu ɲuman baden de bɛ yen forage yɛrɛ bɛ yɔrɔ dama minnu na bi ni effort social ninnu Asimi nɔ ani Choguel nɔ don a ka ca kojugu donc vraiment o ye belebele de ye mais a ye yɔrɔ dɔ fɔ Musa Mara ye yɔrɔ dɔ fɔ yɔrɔ in fana o ye tiɲɛ ye o dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na n'a ma ɲɛ ko bɛ tan parce que a ye fɛn dɔ fɔ nɔgɔ t'a la de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fali sen ka bu foyi t'a la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi o ye tiɲɛ ye ala an yɛrɛ delila k'a kuma fɔ yan ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɔ bɔ
u yɛrɛ ka terrain de vie la n'a bɛ fisaya kosɛbɛ parce que souveraineté min filɛ nin ye an ye min mɛn a wari ka ca a bugunen don o de la yɔrɔ dɔ bɛ yen vraiment nous sommes d'accord avec lui n'a ma ɲɛ ta n'u bɛ se k'a supprimer k'a ti fɛn tiɲɛ u k'a bɔ yen n'a ti fɛn tiɲɛ dɛ parce que fond de souveraineté in ne kɔni ma don a détail kɔnɔ k'a lajɛ normalement a wari min bɛ kɛ ka jumɛn de kɛ a bɛ di mɔgɔ ninnu ma parce que n b'a dɔn u ka saraw kɔni tɛ nka ale min bɛ d'u ma u kan ka baara jumɛn ni jumɛn de kɛ n'a ye mun ni mun de bɛ kɛ n'a ye donc n'a yira k'a fɔ nafaba t'o la jamana yɛrɛ cogoya kama vraiment a kan ka se ka supprimer i n'a fɔ mara y'a fɔ cogo min na k'a bɔ yen o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛnba dɔ ta jamanadenw ka gɛlɛya la balo minnu bɛ yen ani kuranko gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye ka camanba de ta o la donc c'est là que je suis d'accord avec lui ensuite CNT mɔgɔw ta min fana n'a bɔra k'a fɔ o fana ye tiɲɛ yɛrɛ kuma dɔ la ni miiri CNT ta ye Bafa ni Kilicɛ ye dɛ Bafa ni Kilicɛ don e ma ye Burkina Faso ko koda ko ma k'a bɛna ni kola nɔgɔ ye nka kuma dɔw la i kan ka kodan ko ma cogo min na i ka se k'i ka ko fana cogo dɔn Burkina conseil minnu bɛ yen k'u ko sarako t'a la u kɔni bɛ taa fɛn minnu kɛ dɔɔni bɛ d'u ma mais vraiment anw ka CNT mɔgɔw b'a ko kan dɛ i n'a fɔ an y'a kunnafoni sɔrɔ cogo bɛɛ ko in kan u b'a ko kan dɛ alors que ces gens là i n'a fɔ Musa Mara y'a fɔ cogo min na ils n'ont pas été élus u ma élu élection ma kɛ k'u ta u ma campagne kɛ k'u ye wari don o la u ma campagne kɛ donc vraiment k'u comparer député yɛrɛ sigilenw na député yɛrɛ u wari min sɔrɔ o wari ka d'u ma député yɛrɛ u ni bonya ni magama minnu ka kan o bɛɛ ka tila ka k'u ye alors que olu ma campagne labɛn u ma foyi kɛ u ma foyi kɛ ka u ta ka na ka tila ka député ka fɛn d'u ma vraiment je pense que jamana bi situation min na a ko ka gɛlɛ a kan ka lajɛ o décision in kan ka lajɛ n'o tɛ komi ministre ko fɛn banna ka ban sinon hali ne tun y'a dan ne ma gouvernement cilen min filɛ nin ye dɔ tun bɛ bɔ hali o jama la ministrew cayalen filɛ nin ye cogo min na dɔ tun bɛ bɔ a jama la ka hali ni poste dɔw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o di mɔgɔ kelen ma en tout cas nombre de ministres min filɛ yen dɔ tun ka bɔ o fana na quoi parce que nin ministre kelen bɛɛ ye miliyɔn ko kungow de ye a bɛɛ miliyɔn caman ko kungo o fond de souveraineté n'o salaire n'o fɛn ninnu o bɛɛ fana ye fɛn dɔ ye min bɛ musaka ta jamana kunna donc a tun bɛ se ka a dɔgɔya a nombre hakɛ k'a dɔgɔya hali ni poste fila bɛ di dɔw ma par exemple premier ministre yɛrɛ filɛ nin il est le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation il est le premier ministre c'est le ministre d'État et il est le porte-parole du gouvernement au bɛɛ b'a bolo parce que ma degré ko porte-parole de la mɔgɔ wɛrɛ ma ye o poste ju o bɛɛ b'ale kelen bolo bon ninnu dun filɛ nin ye o bɛɛ je pense que compétence b'u caman na donc k'a lajɛ ka ko ninnu koron cogo dɔ la hali ministre de l'énergie ni mine ni fɛn ninnu k'a lajɛ k'olu dɔw fara ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ di mɔgɔ kelen ma ye cɛ papier ko de don ye koyi o si ko pa m'a fɔ n ka baara man gɛlɛn dɛ a baara ka gɛlɛn mais ninnu fɛn filɛ nin ye u bɛɛ bɛ se k'a gérer a baara gɛlɛya e bɛ fila di nin fɛn ma o caman bɛ u bɛ se k'a gérer u se a dɔnniya b'u la donc moi je pense que Musa Mara ka o yɔrɔ in an ka miiri jamana ka gɛlɛya la ka dɔ bɔ nin fɛn ninnu na e m'a ye kuma caman ne bɛ exemple ta Gabon président kan Gabon président min ye coup d'état kɛ ka na komi cɛ in tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn ko fɛn dɔ Olinga a tɔgɔ in fɔli ka gɛlɛn a sɛbɛnlen tɛ n bolo yan mais Gabon président in o ye min kɛ a ye acte min kɛ kuma bɛɛ ne b'a fɔ yan n ko an k'an ka misali t'a kan cɛ ni ko n'a kɔrɔ tɛ sɔrɔsikɛ ti nata sa sɔrɔsi mago tɛ wari la yɛrɛ sɔrɔsikɛ mago tɛ wari la u bɛ kɛlɛ de dɔn u bɛ baara de dɔn mais vide luxe ni fɛn ninnu u mago t'o la donc sɔrɔsi ninnu bɛ cogo min na je pense que Assimi yɛrɛ est comme ça parce que jusqu'à présent Assimi ka bɛ boli min na Toyota bâché de b'a bolo a y'a ye jamana jumɛn kɔnɔ k'a bɛ ten président yɛrɛ bɛ bâché nin de la bâché donc u ti luxe dɔn u ti foyi dɔn je pense que tɔw kan ka exemple ta olu kan président yɛrɛ kan
u k'a lajɛ luxe fɛn ninnu u ka diɲɛ olu kɔ jamana cogo kama mara ye kuma dɔw fɔ tiɲɛ don dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na olu ye wulibaliw ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan ne ko an bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que anw delila k'a fɔ ko Musa mara bɛ yen waati min na parce que il faut que an ka kuma fɔ k'a jɛya nka Musa mara tun bɛ yen waati min na gɛlɛya min tun bɛ yen o tun ka jugu ka tɛmɛ bi kan ne yɛrɛ delila k'a kuma fɔ mais gɛlɛya sugu tɛ kelen ye Musa mara ka gɛlɛya tun ye gɛlɛya sugu jumɛn ye o tun ye crise sécuritaire de ye o waati lakana gɛlɛya tun bɛ yen kɛlɛkɛminɛ tun tɛ an ka kɛlɛcɛw bolo o tun bɛ yen kɛlɛkɛminɛ tun tɛ yen jamana tun t'an bolo sɔrɔsiw tun bɛ faga duguw tun bɛ ci o n'a ɲɔgɔn fɛn caman caman o gɛlɛya ninnu tun bɛ yen o gɛlɛya tun bɛ yen o tun ka jugu ka tɛmɛ hali bi kan o waati gɛlɛya tun ka jugu ka tɛmɛ bi kan an delila k'o fɔ mais o waati malo tun tɛ 100 ni kɔ la dɛ essence tun tɛ 160 la dɛ tulu litiri o tun tɛ nin hakɛ in na dɛ sɔ tun ma se 100 ma dɛ o waati 60 tun bɛ malo kilo sɔrɔ 60 o waati sukaro min bɛ feere sisan 20 na o temps tun b'o sɔrɔ a tun bɛ ten o waati 5 la tun bɛ sukaro la mais a bɛ ten bilen ya malo kilo b'a daminɛ 100 de la sisan ka taa sɔ kilo tun ye joli yɛrɛ sɔ ni je pense que sɔ ni malo bɛɛ tun bɛ niveau kelen na 50 tun bɛ sɔ sɔrɔ malo 60 malo yɔrɔ dɔw la 55 mais o waati sɔ 60 mais sisan sɔ kilo 100 ni kɔ 100 ni 40 malo kilo 100 ani kɔ tulu kɛrɛfɛ tɛ foyi tɛ se ka san sukaro ka gɛlɛn tout est cher donc je pense que an b'a fɔ n ko ye ɲɛmɔgɔ ninnu ka gestion kɛcogoya ye diɲɛ yɛrɛ cogo don Mali dɔrɔn tɛ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ bi gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ mais bɛɛ ka boli y'i ka biribiri de ye je pense que o yɔrɔ ninnu kama ani an ka autorité ninnu yɛrɛ cogo kama si c'était un président démocratiquement élu en n'a ka gouvernement on allait comprendre certaines choses mais ordinaire fɛn min don c'est pas n t'a dɔn n bɛna fɔ a tubabukan fɔ aw ɲɛna cogo min na quoi fɛn min don c'est exceptionnel ani tɔw tɛ kelen ye c'est la transition c'est une transition donc je pense que o sugu la olu mago tɛ ko dɔw la olu bɛ se k'u effort dɔw kɛ tɔgɔ ɲinini yɛrɛ kama k'a fili bi ka taa kunbɛn sini ninnu kan ka se k'o kɛ par exemple quand ils arrivent à bien gérer ces transitions mais pourquoi pas dans les jours à venir de se présenter de chercher à être le président du Mali pourquoi pas l'un de ces généraux là pourquoi pas mais il faut que ça trouve que ce que vous avez fait aujourd'hui est apprécié par bon nombre de Maliens. Cela doit trouver que vous avez bossé, vous avez compris la difficulté de la population. Mais ne bimanye awashini nye mandi. Donc au yoro la ame jodi marama. Je pense que mara ni kuma min fo ma gele maya kan kuma ngono nye tianwo ye akonnana. Donc ko me ko chodi la mbade. Balma ambo yoro datu ala ka famel ko nyumandi ambema. Je pense que jamana nyamo ko bangana. U y'an faamuya fana n badenw an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni nasira la n badenw an bɛ kuma min kan sisan o bɛ tali kɛ ayiwa fɛn min ye EDM minisiri kɔrɔ min n'a tun bɛ yen ni a tɔgɔ ye Lamine Seydou Traoré ou bien Seydou Lamine Traoré de don Seydou Lamine Traoré ayiwa n'ale tun ye énergie minisiri ye yanni Babindu kana a kɔni a tun bɛ bɛrɛ la u tun y'a minɛ k'a don kaso la k'a sababuya kɛ EDM yɛrɛ kow cogoya ye kurantigɛba den minnu kɛra EDM na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu ni fɛn caman tun bɛ yen o sɛgɛsɛgɛli hukumu de kɔnɔna na tɛgɛ kɔni dara maa caman kan ka d'a kan kuranko in gɛlɛya la an ka jamanakuntigi ale yɛrɛ tun ye musaka dɔw bɔ a kunna k'a fɔ ko ka groupe dɔw sanni o ye n'a bɛ se groupe électrogène 27 o bɔɲɔgɔnko ma jamanakuntigi ka ŋaniya ɲumanya kɔnɔ ka taa se tajiw ma ko ka olu san cogo min na
ayiwa fɛn min ye kurantigɛ gɛlɛya min bɛ yen caman bɛ se ka bɔ o la nka o hukumu kɔnɔna de la ayiwa gurupu ninnu kɔni minnu n'u sanna u ma kɛ gurupu ɲuman ye tiɲɛnen de cayara u la ani fɛn caman wɛrɛ lakana tigilamɔgɔw ni o ye kiiri tigilamɔgɔw kɔni ye jamanakuntigi olu yamaruya k'u ka se ka ɲɛɲiniw kɛ ko in na o de hukumu kɔnɔna na tɛgɛ kun dara Lamini Seydou Traoré kan n'a tun bɛ kaso la kabi janvier kalo tile 22 san 2024 ka taa se EDM mɔgɔ caman wɛrɛw ma ani mɔgɔ wɛrɛw nka ka kɛɲɛ ni juma ye min n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2024 Cour suprême o kɔni ye yamaruya di fɛn min ye ne ma kofɔlen ninnu ka se ka u bila min n'an ko a ma ko liberté provisoire o d'u ma nka o ma d'u ma fu la dɛ ka d'a kan u ye musaka dɔ sara Seydou Lamini Traoré musaka min n'o sarala o bɛ se CFA wari miliyɔn 50 o bɔɲɔgɔnko ma donc u y'o de sara cogo min na u bɛ se ka bilali sɔrɔ donc ko bɛ o cogo la an bɛ dugawu kɛ Ala ka koɲɛ ni sababa bɛn n badenw n'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen halisa kuranko kunnakun kan yɔrɔ premier ministre bɔra EDM mɔgɔw jabala la fɛn min ye kɔmasegi ye a kan k'o kɛ ka kɛ ni ayiwa juma waatɛri sini yɛrɛ en tout cas le 5 a ko a bɛ segin ka taa o kan ka bɛn sini ma sini de a bɛ segin ka taa EDM na u bɛnna min kan gɛlɛya min b'u kan o b'a sɔrɔ u dɔnna u b'o kɛ kuma ye wali kelen gafe ye k'o di ale ma baara bɛ kɛ n'o ye an b'a dɔn fana kuranko gɛlɛya o de bɛna kɛ sababu ye k'a ban o de hukumu kɔnɔna na n badenw halisa EDM ta fanfɛla la lajɛ dɔ kɔni kɛra yen min ye n'an ko a ma ko projet dɔ ni o bɛ sen na o bɛ tali kɛ min na o ye projet d'amélioration du secteur EDM ta fanfɛla la a bɛ tali kɛ o de la u kan ka lajɛw kɛ halisa cogo min na kuranko gɛlɛya min n'a bɛ yen ayiwa ka se ka fɛn dɔw sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye kuranko gɛlɛya in k'a ban ka taa fɛ n badenw o ko kɔni o bɛ sen na nin wagati in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka o ko ni sababa bɛn ka d'a kan kuranko in bɛ niveau min na sisan ni cɛ o cɛ ko k'a tɛ k'i tɔɔrɔ i ye nkalon tigɛ ka d'a kan an ye nin fɔ yan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ gulolen de don kuranko in na fɛn bɛɛ gulolen b'a la fɛn bɛɛ de gulolen b'a la donc ni kuranko tiɲɛna fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ nka ni kuranko ɲɛna an ka dɔn ko fɛn bɛɛ fana bɛ ɲɛ o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ɲɛsinnen don fɛn fɔlɔ min ma bi n'an bɛ k'o jateminɛ o ye kuranko in de ye donc an bɛ dugawu kɛ halisa a fura ɲuman Ala k'a d'u ma n badenw n'an bɔra yen halisa an bɛ taa kunnafoni kɔnɔna na an ka minisiri min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ma ni o ye ministre de la défense et des anciens combattants général Sadio Kamara a kun taara taama dɔ la Sevare nka hukumu kɔnɔna na Sevare maabaw yɛrɛ y'a laɲini k'a fɔ a ka ko ka bon olu bolo cogo min na ka sabu kɛ a yɛrɛ bɛ baaraba min na u ka marabolow la k'u ti diɲɛ n'a ye fiyewu Sadio Kamara ka don Sevare ka bɔ k'a sɔrɔ u n'ale ma sigi ka kuma u m'u ka folikan ta ka ɲɛsin a ma o de la Sadio Kamara a taar'i sen jɔ kɛnɛ in kan u ye kuma falen dɔw kɛ u ye min fɔ ɲɔgɔn ye n badenw an ka jɛ k'u lamɛn. Seko n'a damadira ni i b'an ka fɛn kunna a ma dɛsɛ cɛw fosi fo bi kuma kelen dakuruya fɛnɛ kɛlɛ filanan min bɛ bolo ka gouvernement fɔ an ye ka n'an bi yan a seko n'a damadira a b'o bɛɛ lajɛlen jira an na ale tɛ commandant zone tɛ o bɛɛ lajɛlen b'u segin u kan foli dɔrɔn de b'an aw fo an satisfait la puisque ni changement an bɛ suwa la
Sévaré ko ko satisfaira do. Barikada. Les Sévaré sages de Mangaï. Les sages de Sévaré. Chef Ram Soka. Ahmed Kawi. Aw akila malikola ala ka sabati. Aw akila malikola ala ka sabati. Aw ye aw yɛrɛ se yɔrɔ min na. Anw tun jatelen tɛ. Mais aw ka action fɔlɔ a ye anw débloqué. Donc a y'a kɛ anw yɛrɛ an bɛ jama an lafiyalen don yan. Hali aw dɔ de ye nin dilan anw de y'a ka taa. Le ministre de la Sécurité. Hein? Daoud Mahedi. C'est un de mes frères. Mais Bakar Ba. Aba dɔ min. Donc ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ala k'a to an ka to ka aw sɔrɔ an ka ga kɔrɔ yan kan an bɛna ko fɔ aw ye. An ka to dunkan yɛrɛ la. A bɛ anw wasa quoi. Bon aw talen kɔfɛ su in na anw caman bɛ sɔrɔ. Gendarmerie bɛ yan, garde bɛ yan, protection civile bɛ yan, a retraité bɛɛ lajɛlen de bɛ yan. Sɔgɔmada in na président yamaruya kan ka ɲɛda Sévaré kɛlɛkɛcɛw kan. Donc o hukumu kɔnɔna la an ko an tɛ se ka na cogoya si la ka taa an ɲɛ da olu kan n'an ma foli bila an ka ancienw na ka dɛmɛ ɲini u fɛ ka dugawu ɲini u fɛ. Ala barika la a ye laɲini minnu kɛ a ye problème minnu posé n y'u faamuya. An bɛ Ala deli Ala k'an fanga se. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen président ko k'aw fo aw ka dɛmɛ la k'aw fo aw ka ladili la ka tila k'aw fo aw ka fara ɲɔgɔn kan na. An bɛ kɛlɛ min na sisan kɛlɛ gɛlɛman don kɛlɛ nɔgɔman don. Kɛlɛ gɛlɛman don n'an ma fara ɲɔgɔn kan mais kɛlɛ nɔgɔman don n'an farala ɲɔgɔn kan. Sévaré ancienw bɛ ka baara min kɛ pour que sɔrɔsiw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan pour que Sévarékaw yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan cogoya min na o dɔnnen don. Donc président ko ni n sera yan n k'a ka foli fɔ aw ɲɛna ka tila k'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ ale ye aw ka dugawu kɛ armée ye aw ka dugawu kɛ Mali ye. Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an bɛɛ kelen ma. Donc o dakuɲɛ kelen de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ɲɛna. Merci beaucoup. Merci ni tun ye belebele mankan ye Sajo Kamara an b'a fo ka kɔlɔkɛ a tɛ kuma o ka kuma man ca mais a ka farin o ye nin ka farin dɛ i ɲɛ nin ɲɛ cɛ n'a y'a ɲɛ a ɲɛ wa i ɲɛ la karamɔgɔkɛ n'i tɛ cɛ jɔlen i bɛ tiɲɛ fɔ koyi. Donc vraiment an bɛ Sajo fo k'a barikada non a bɛ baara la dɛ c'est pas un débat ale ti kuma kisɛ b'a ka jaba la sa kisɛ b'a ka jaba la. Foli kan ka kɛ ninnu ye dɛ surtout an ka service de renseignement Modibo Kone n'a ka mɔgɔw bɛ ɲinɛ ninnu de kɔ parce que olu t'i ye quoi mais wallahi n'i y'a ye an bɛ da an bɛ sunɔgɔ an bɛ wuli k'a sɔrɔ baasi t'an na jamana in kisilen don jamana tangalen don Modibo Kone n'a ka cɛdenw de don. Ni ko b'a fɔ Mali service de renseignement diɲɛ kɔnɔ bi a ɲɔgɔnnaw ka dɔgɔ dɛ u caman b'u dogo ka na formation ta an fɛ yan dɛ. Aw sɔnnen don tubabu jamana baw ye u bɛ stage ta Modibo Kone bolo yan u tulo bɛ n kana ni nkalon don ni tiɲɛ don. Tubabu jamana ba ani kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen a dɔw yɛrɛ t'an ɲi u caman b'u dogo ka leçon ta Mali service de renseignement bolo. Cɛ Kone monsieur Kone c'est comment mais n'i bɛ fɛ ka nin kɛ nin bɛ kɛ cogo di i bɛ mun kɛ ta i bɛ mun kɛ cɛ hey u bɛ mansin de dɔn u ni fiɲɛ Mali service de renseignement ni fiɲɛ de bɛ baara kɛ u ni dolow de bɛ baara kɛ u ni kalo ni tile de bɛ baara kɛ. Mali service de renseignement bɛ baara la dɛ i ma ye kuma bɛɛ vocal dɔ bɛ bɔ ali Mali jinɛw kumakan bɛ ninnu bolo yen yɔrɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn ko mɔgɔnifin tɛ jinɛ ye mais hali jinɛw tɛ se k'u dogo ka ko kojugu kɛ dɛ jamana in kɔnɔ non service de renseignement caméra b'u bolo u bɛ nin bɛɛ ye. O y'an tɛmɛ o ye kuma n'a diya cogo ye cɛ mɔgɔw kana n'a fɔ k'an ye sira bila a y'a faamuya mais je vais vous dire l'efficacité de service de renseignement du Mali
maintenant ani fɔlɔ tɛ kelen ye dɛ ani fɔlɔ tɛ kelen ye ale aw ɲɛ bɛ drone ninnu ye nin baaraba minnu kɛ Tizawan tɛ nin yɔrɔ la ta ka maa ta cɛnnen ninnu halaki k'u don ɲɔgɔn na ye cɛ service de renseignement ka fɛn ninnu bɛɛ de b'olu bolo k'a daminɛ Mali kunna les 4 points cardinaux du Mali a ɲani nin b'u bolo de kaye in filɛ ne bolo cogo min yɔrɔ ɲɛ bɛ nin fɛ bɛɛ la tan fɛn bɛ sɛbɛn yan ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ wa nin bɛ cogo min na Mali yɛrɛ côté 4 bɛɛ bi Mali service de renseignement de ɲɛkɔrɔ tan écran bala u ɲɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ fɔ ani fɛn o fɛn bɛ kɛ u tulo b'a bɛɛ la u ɲɛ b'a bɛɛ la o de la a bɛɛ n'a jaabi wagati don o de la hali an ɲɛ bɛ muso dɔ bɛ k'i plaint an ye journaux dɔ kalan muso in bɛ k'i plaint de mɔgɔw sirannen don quoi parce que aw tɛ min kalama Bamakɔ kan surtout Bamakɔ yan aw tɛ min kalama cɛsi dogolen tɛ dɛ e ka to ka soli ka bɔ kuma dɔ laban i k'i ka so sanfɛla lajɛ don o don soli ka wuli i bɛ fɛn dɔ ye i ka so sanfɛ ani e man jan yɛrɛ wa i kɔlɔsi avion tɛ dɛ dɔw b'a ye ko avion tɛ dɛ service de renseignement mɔgɔw ta don drone ninnu ni caméra de surveillance kɛlen bɛ ka Bamakɔ fa sisan tewu u bɛ jigin ni su kora u bɛ jigin ka na fɔ sow niveau la n'i tora ka wuli dugu tilama fɛ i ɲɛ b'u ye donc tout est surveillé surtout Bamakɔ non sécurité est assurée 100% to i ka soli to i ka bɔ bani dugu tilama fɛ 3 heures ka taa 4 heures yɔrɔ min na i ka to ka bɔ bani ni drone dɔ bɛ bɛn i ka so kunna don dɔ ou bien ni caméra de surveillance dɔ bɛ bɛn don dɔ donc sécurité ninnu cayaw da ka sunɔgɔ sa n y'o de fɔ n ko jamana dira tigiw de ma Mali yɛrɛ mago tun bɛ mɔgɔ minnu na a filɛ olu de bolo jamana min fan bɛɛ ye kɛlɛ ye mais n'i ma kɛlɛkɛlaw ta ka bila o ɲɛmaaya la i bɛna o di jɔn de ma daga sunɔgɔ la wa an bɛ dugawu de kɛ ninnu ye dɔrɔn Ala k'a ɲɛ u bolo sinon fili ma ye ko in na dɛ fili kelen a t'a la balimaw an bɛ taa ni kunnafoni ye halisa ayiwa fɛn min ye Cadi kɛlen kɔfɛ k'a ɲini Faransi finitigilakaw fɛ olu ka jamana u k'a bila ani ni Senegal fana y'a laɲini u fɛ olu ka jamana u k'a bila a ko kɛlen bɛ baara ye u bɛ delili bɛɛ la bi u bɛ ka u sin u disi kan ka delili kɛ ka ɲɛsin Senegali ani Cadi ma olu ka finitigilakaw bɛ se ka to yen cogo min na mais u bɛ se k'o de kɛ taayɔrɔ t'u la o u bɛ taa min n'o ye garibudenw de ye koyi falatɔw de don yatimɛdenw de don aw kana jigin u la yatimɛw ka hakɛ to falaw ka hakɛ to mais n bɛ fɛ ka min fɔ kɛ Faransi kɛlɛkɛcɛ ninnu se foyi tɛ taayɔrɔ foyi t'u la taayɔrɔ kisɛ kelen de t'u la minnu bɔra yan Mali la n k'olu de taara Mali ni Burukina ni Niger u minnu tun bɛ yen n'u bɔra yen u tɛ se ka taa o ne yɛrɛ t'a dɔn u ye fɛn fɛn kɛ u faso la ne ma dɔn ni ninnu ye ɲuman kɛ ka na o k'aw kɛ pɔnpɔnbogolow ye ka yaala aw kunfɛ ka yaala ten aw ka minɛnw cɛ ka bɔ yɔrɔ dɔ la aw bɛ taa ka minɛnw bila yɔrɔ dɔ la aw tɛ se ka taa ka so aw musow bɛ yen aw denw bɛ yen k'a ka taa so u tɛ se ka taa Faransi kɛlɛcɛ ninnu u tɛ se ka taa ko a ka taa so a tɛ se ka taa k'a ka segin Faransi ko n'an nana kɛlɛ kama an yɛrɛ bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ aw ka taa aw ka lafiya kɛlɛ la a ye taa an yɛrɛ b'an ka kɛlɛ kɛ aw tɛ se ka taa ka so ne yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn na ye mɔgɔ ka ban i faso la tan ka ban i faso la i muso ni denw i ba ni fa olu de bɛ yen k'a ka taa ka so k'a ka taa Faransi k'u tɛ taa u tɛ se ne ma la ni ninnu ye ɲuman kɛ ka na walayi ou bien jigi t'u la ou bien fantandenw de don parce que mɔgɔw bɛ tubabuw bɛɛ filɛ faamaw ye fantanw b'u la dɛ fantanw b'u la hali e y'a ka fisa n'o dɔw ye fantanw b'u la ye dɛ yɔrɔ y'a sigilen filɛ nin ye yan fantanya de b'ale la yan sisan hali n'i nana sigilen lajɛ i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la galère bɛ n ka cɛ la quoi y'a mais ale n'a ka sɛgɛn bɛɛ y'a yɛrɛ bɛ se ka dɔw ta baara la Faransi parce que dɔɔnin b'a fana kunna ni kalo sara a fana bɛ caman sɔrɔ mais o de yanni kalo ka sa o de baara ye dɔɔnin bon o sɛgɛnbatɔ ninnu dɛ ne ma la n'u t'olu de ta ka n'olu kiru anw da la yan quoi walayi parce que u tɛ se ka taa
Mali ni Burkina ni Niger y'u gɛn u tilala dɔw taara Côte d'Ivoire dɔw taara Tchad dɔw taara Sénégal ani Laguinée ni fɛn u b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ ɔ Tchad fana filɛ k'u gɛn Sénégal fana filɛ k'u gɛn u kɔni bɛ kasi sugu bɛɛ la u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na c'est pourquoi u tun bɛ fɛ ka u ka résultat u ka jaabi kɛ ni jumɛn ye o de ye ka coup d'état kɛ Tchad jamanatigi in na u tun bɛ fɛ ka coup d'état de k'a la o ma bali ne na wa a ka kɔlɔsi dɛ depuis k'i kɔlɔsi dɛ sinon u b'a coup d'état k'a la wulibali don u bɛ coup d'état yɛrɛ de k'a la n y'o dɔn mun fɛ depuis ninnu wulila ko parent acte depuis u ko k'u y'a parent acte u ka parent acte o ye depuis ne y'o mɛn u da ne y'a dɔn ko nin ko in nin tɛ ban ten nin tɛ kunjɛ hɛrɛ la parent acte o de ye hɛrɛ kuma ye cɛ ni cɛ o cɛ k'i ma ko parent acte t'i ko dɛ parce que o kɔrɔ de ye i y'a mɛn i ye kuma min fɔ n y'a mɛn n da bɛ n kɔnɔ ɔ mais o min b'a kɔnɔ o ye min ye i b'o dɔn depuis ko parent acte ne b'a dɔn ko dɔ bɛ yen depuis Tchad ye communiqué kɛ ko Faransi soldat k'u ka minɛnw cɛ ka taa Faransi ka jaabi de kɛra k'olu y'a parent acte ne b'a dɔn ko dɔ bɛ nin ko kɔ aw m'a fɔ je suis d'accord on est prêt à partir an m'o fɔ nous sommes d'accord avec vous an m'o fɔ fo parent acte attention dɛ donc n badenw ko in bɛ o cogo de la waati n'a cogo kama bi ta an b'a sonsoro yan ni Ala ka diɲɛ ye kunnafoni lasera aw ma Seku Tarawele fɛ Bamako News TV sanfɛ ni Ala ye alamisa yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan babu wɛrɛ kɛnɛ kan n'Ala ka diɲɛ ye aw ni ce aw ka tulo majɔ la Ala k'an bɛn merci